Allah on fana ta dese ka to ni mata na fara ko yu batte sigi titi fana ti sigi chama ramadiya fana ka gele bon ni na yu kono tron ko ma de tan la faire village là parce que quand il la faire comme ça ni affaire du ba yu la lem flen hein na fara ko ni du kena ba yu ko shitia ina ko ta nu bole no kata yala mo di shige yala na wa hein ala che ne ira programme yi bi mo min kan ka de du ti ki siga ka du ko du ko ko kuma kan na sara mo na na fara ina ko ta ki ba so bora Qu'est-ce que vous dites? Didi! Allahu Akbar. Donc il faut que ça soit nous venons de se faire tout qui tout que toi quand faut que fana ta ka duye que ça ko ka du kono ni na je ni zone na sisa pe tan kari kuma ko nya fe unta ka boya mo ko tia ah pour apprendre na le freiner hal sigiro ni ade ka ji so ka ma sigiro de dirima hal sigiro kenan hotel ala je dem sanu ye fam be no ko ka bla ah moi tu sais qui c'est que non et là comment il y a ta village là qui tire la fière quoi parce que le village là on est ni tara son côté so bien so be fura nous voilà fura be so na fura ni na si ça fleni hein si ça ne passe pas be ka para jigina koro ka para jigina le ba yu ba ka para jigina bon titi yere fana be yala la te muso drone de no fait hein moi be c'est qui c'est que non na manya ni ko atani yesa na manya o be tara u unfe daga mun ga sita hal sigila ko ta kenan mai dem sonu na ka fambe no no hal sigiro ko bara ita ni ko to na sigi ya ko mira la jama chagi ashani ra tumbora ya on ashan do la esto ko mo se que na ko la ma nasi ya ala kam na do ne muna ye ladi jangina bisa ko koi kan mene bi diva agara kuma sa ko be jogo no ale yo ye ko ni ale ba akade doro Basitila wallahi bashi maro ka kira kuma ito na wodi me ngona sisa nan take ye alo do na mira ye nyoni nana ka goti ana muna sika tuko imaro ka kira fa mai wallahi ke basitila ko bashi fete na no tunna mere kira mali wari o mara ibo agara kuma sa nda ko wuli ibo fodoni nyina fimbe nyini ga dada don woro be mira da ngo kuma muna tayro jume de la mo mura ko ndisa fa ka voyage ra ma fanya na ngati so wallahi yabe ke chugodi ko de ga chaw ha wakati dola ko be chaya mo goma suno don woni mira re nyogo yo awawo ay nyonga e boro ga fla fo waya fonye ngo ko fene ngani laje de akoko ibila ma oh no kibe mo daro kuma la mo nyetele la sisa ay ibila jele do nga ja wallahi mais ni masiga fengale le fam mais ni masiga fengale le fam eni mira ka kula quoi oui tu m'as l'a dit il est temps de changer donne ça muna muna on a changé tout de ça au qu'on me changer o jena take obe yelema oui ay musunyina mabaudi il fait que ya go were bon tugala tanto don quoi amna ko tout de ça muna ita na foni ambaranche sino ko ne anti fonya enda gawle sara duwade ibaro ko branche le ndo to godi mais auti man nyana ma de bolo ibaro ni chere tika wari yara dima kwa atoyin kwa ayi ka toyi choje ti valoriser kana tuka ko yorode au kan ye musonya na mabari wallahi ekoti ni chema yirla kati wardi ma ye ka to ino ika tugo nyona wara ko mimba ki mimba ni sanche musoyate mona yegoi cha ona musoyake ko langulere musoyate ko langulere kona musoyake mona ko langulesa ok menyi tenena
ne filɛ ni yɔrɔ min na bi na an bɛ don min na komi bi cɛ o cɛ tɛ wari di ne ma ne tɛ tugu i kɔ a bɛ don i kɛcogo la ne tɛ tugu i kɔ o parce que cɛ o cɛ tɛ wari di ma a tɛ ne permettre a tɛ n tɛ se ka tugu i kɔ quoi parce que n ka ko ka ca o ma quoi e kɔni bɛ san cɛ ninnu dɔn o tɛ muso fɛ o bɛ k'i fɛ tile kelen tile fila o b'i maltraiter o b'i bila n'i y'o dɔn cɛ la dɔrɔn a ye k'a to yen nɔ awɔ n'i y'a daminɛ sisan ka tugu mɔgɔ ɲɛnama kelen kɔ a bɛ wari d'i ma a b'a d'i ma sini i bɛ se ka ko bɛɛ bɛ changer i ɲɔgɔnna n'u b'i ɲininka i ma ne ye san n bɛ n ka voyage baw la n bɛ taa n ka Dubaï taga la n bɛ na n bɛ n ka minɛnw feere tuguni n bɛ segin ka taa mais est ce que ni n bɛ cɛlankolon kɛ o bɛ kɛ yan o tɛ kɛ o i ye tiɲɛ fɔ koyi n'Ala sɔnna ne ni Mira mana ɲɔgɔn ye an bɛ nin ko in an b'a fɔ k'a ban o yɔrɔ Mira Zena cɛ i b'a dɔn o ye nafolotigi dan ye munna n ye kuma nin mɛn dɛ yarɔ de wa o de tugulen bɛ Mira kɔ sisan ne ko dɔ wɛrɛ t'a la teriya mana kɛ cogo o cogo ni terimuso cɛ tuguli ko n'a ko furu munna i tɛ furu a ma o b'o tiɲɛ mais Mira bɛ k'o ko bila ka sumaya ale bɛ k'a essayer k'i fɛn fɛn dɔn ne kanu tɛ fɔ furu et puis wari b'a kun i b'o bila ka sumaya mun na o ye ɲama de wari de b'a kun i b'a fɔ ɲama ne ko k'a kan parce que i b'a dɔn ko kelen min bɛ ka ne tɔɔrɔ ne ladi tɔɔrɔ Zena mana ne ye a bɛ wuli waso de la n cɛ bɛ nin kɛ n denw ye tan n cɛ bɛ nin kɛ k'a sɔrɔ a dun n'a cɛ tɛ ɲɔgɔn ye Ndagawuli o ko to ta ni Mira ye ɲɔgɔn ye don o don a bili kunna ko o ko kɛra ka ban quoi a tant que wari kɔni b'a kun a i n dɛmɛ dɛ o ko kɛra ka ban an ka Mira an ka tinti ka don o ko to ma sa ne ni Mira cɛ in bisiri o to ma ayi a ko bɛ sigi sen k'a la ten mɛ sinon Ndagawuli o film banna nene a bili kunna ko o kɛra ka ban yɛrɛ ne b'a dɔn je compte sur toi parce que b'a dɔn e bɛna kɛ k'a ɲa sisan bon est ce que ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ la est ce que e ɲɛ bɛ mun na kɔrɔmɔgɔ bɛ fɔla an ma yan aw konu walayi basi foyi tɛ a banna ka kɔrɔ ne yɛrɛ de e y'i sigi madame Salifu ok ka fɔ i ma jɛ kuma bɛ an ka kuma basi la kɔni ala o ma nin fɔ an ɲɛna tellement que Ndagawuli e si bɛ ɲa tɔmɔ minɛ kɔnɔ sisan sanu tun b'i ka kuma na walayi ka bɔ an ka nin wula da sumalani a kɛra fama ye i bɛ fama sa an sen na filɛ sa banna dɛ wari tɛ bɔ bɔsimuso in aw yɛrɛ dun an Mira depuis o don bɔra la a ma se ka ɲɔgɔn ye bilen e a kɛra fama ye sa ko Mira yɛrɛ Mira kinko n'o t'a b'a fɔ cogo min ni muso ɲuman ba ye e k'a lajɛ dagabana muso ba ye muso ɲuman dan don quoi ayi i sigi ni muso ɲuman ye Salifu ka madamu de awɔ Salifu ka madamu de wari Salifu da ye n'o tɛ nɔ Salifu dun bari i bɔra ka to so yen nɔ so mais an b'o to kɔfɛ munna o ka di kotigiw ka mɔgɔ munna ka ɲɔgɔn ye ka di koyi ne tɛ nouvelle kolon f'i ɲɛna sa munna ka ɲɔgɔn ye ka di dɛ Salifu ka lagare ni Salifu bɛ yen wala bɛ basi tɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ni Salifu fɔmɔnɔ a kibaruya Salifu ka ko kɔni ala de bɛ Salifu changer sinon Salifu se ka yɛrɛ changer dɛ walayi mais cogo di ta ni y'a fɔ n ɲɛna i développer quoi sinon ne filɛ tantɔn labɛnnen mɛ sɔnja bɛ ne bolo o développer hali ni e y'i labɛn o ye labɛn en tout cas ni cɛ kɔni tɛ yen o ye labɛn i b'i labɛn sokɔnɔna de ɲɛ aw ma fɛn dɔ de faamu sa aw ka ne lamɛn aw b'a faamu sisan cɛbakɔrɔ en tant que cɛbakɔrɔ ɲɛ bɛ ko wɛrɛ la min b'a bolo so kɔnɔ dɛ a b'o filɛ yirikuru de a ɲɛ bɛ min na dɛ o de b'a intéressé cɛ bɛ ten de ni si Salifu y'o mɔgɔ ye mun na ka kuma ye a kana fɔ Zena e de b'i cɛ dɔn e cɛ y'o mɔgɔ ye n bɛ sɔn ka confirmer a ka kuma in confirmer dɔɔni dɛ ayi ne dalen don Salifu la cogo min Salifu t'o mɔgɔ ye e Mira n dalen don ala koyi a Mira cɛ tɛ dɔn bɛ fɛn min de kɛ bi Zena ye Zena lajɛ kɛ Zena filan jumɛn bɛ yen min ɲɛ b'a fɛ a ka furu o to yani cɛ y'i muso layɛlɛ sanu étage sanfɛ a tant que n'a ta dusu suma so kɔnɔ fu de don n taga wuli ka kuma in bali la a ɲɛ bɛ min na kɛnɛ ma dɛ o de b'a intéressé a ye ko in ɲɛɲini koyi joli o bɛ ko kɔnɔ dɛ Zena
ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna ni cɛ kɔni b'i mago ɲɛ ka ban I b'i ni bɔ ka yala nin de kan I jɔ dɔ bɛ ka wuli aw yɔrɔ mɛn ne wele kɔri sɛgɛrɛ kɔri sɛgɛrɛ ça va wa ɲɛdɔn ye ayi o kuma Zena mun bɛ ayi fosi aw tɛ dugutigiw ye K'o ye sɛgɛrɛ kuma ya dugutigiw ye ka ɲɛnafin de b'i la problème t'a an ka mɛn continue baro jara mira ta ya ka ko ye sa sɛgɛrɛ yɛrɛ Zena wallahi a sɛgɛrɛ ale ka ko bɛ tan de wallahi e prince dun prince bɛ yen nɔ wallahi prince bɛ yen ne famana ka ye ko Fechou, amiga, por isso que ele foi nele, tentou linha foi lá e o do merança. Da o lama no nyona. Kana perese sa ko do meno. Uwe, ni kui. Ah, mali ko mnyo ko so bi perese sa ko mostra fo wakati masina bi do ni. Jadi tala de kerni. Kuma ga era puri aga manu soro uwe, bos baw. Ko sal fu nyona uwe. Mo ga era sal fu nyona mo ko ni la. Sal fu nyona bos de na nyona soro sa. Uwe am bekele kele uwe. Maya. Sal fu muso Valer. Maya e ke chula. Ni bo mi abo ki. Selma ere bekele ya. Akon ba beke. Me ko che ba beke na be bo. Semeni kele kuma ro. Uwe mura. Mate. Ladi. Ambe aladi. Ina gardeira salfu la tuwa ala ka salfu ni ko na mati mega fe ko ka mega fe sona ura ni ra ga fu de o yo so me ta war sigla mani mere lu ba kuma gere abana e ba ro mi bia Zena ni ko so na ga kuma ni ma de isi de kele de salfu la kele na mo bi sa ga so yi ni ko muteria kunya nga ngombe sirade iba fanya ngombe sanga di manna iba ngombe sanga iba ira la apisi be don yeni yanke na mo so ma kele ga mi de ki ka kele ga bere ya won ida ko jani ya kele ga bere ti urere yoro teru do na se ki ka kele ma bi che mo bi ko fo de mo do ga e warti bai so hali super smart e da di mai kanta e di mino ya be ko ina ni sa nya fa mi da isko ro hande ko ti yoro la no ya ki ko e be che warti bai ali du fere nyuma ati bolo ali mobili nyuma ati bolo moto gana me moto sanfe e warti muso fele be moto sanfe choko dita mwenye we sa ko ba kenere e tinye ele sa mo ko so le so an ke do nyanga mo Zena mena mi fi ki to ni jola ta ikele ne ta kwa yoro fema farika bodi masika fenfo ba fenfo ne bof e atoko ere salfu bule ni wakati na ni dore faralika ke foshi sora bule e buna o mai kuma dore me ne ma foshi me Zena ne bra biche o jogo de finya yani dore ka farika ijija Zena ne bra chene finya no una ladi mina jiro mi ko down mina sang lei parti mira spoil into aya sababu mina salfu ko ka dana ema salfu ya rai karanga mo salfu ko de bana kana ni tu mira ne ma fi mo ni la mira papa chiga go mira charity no fa kele dam na shina a charity no fa charity ayi ba mi no fa warta ko mi ngam ebe ga muni ko mi ga ga muni ko no e ma be ga waso ana chogo mina okay be waso mi ne fa e ma be gi waso chogo mina e bi abi gi waso ere foshi chema foshi kai siro ni mo no wa clé de ni bo che de ere e ba ga mi fia ni be de fe bi ne o ba ga fe on fe ki e bi mira aba be ki e bi e ba ro amuna mi mira Zena che salfu nutli de ni bo mire ma Zena kuse ga bla ko mina ga fubla tisi wache ni wo salfu ga siga jo mo me Zena ma ko da farablinga e be ga muni ko no me woro di ko kana tanti ni su masa yana ga woro boy no fa ka mobilisa ga dima
ai ni to ni kisigi la kala ka to ni yere ko la parce que an filɛ nin yɔrɔ min na nin an bɛ don min na ko bi i ka da i bɛ cɛ in ɲugun na toro awa a fɔ k'a ka mobili san ni ko k'ala ka mobili san ka di ma bi la sini a bɛ taa mobili monter k'a d'i ma ko k'a ɲa awa dɔn ne ko kun min na n ka kɛlɛ tigɛ salifila ni awa dɔn ne y'a ko kun min na daga wuli teriya kun ye ne ko in faamu en tant que ale kɔni y'a dusu suma yɔrɔ sɔrɔ n'o ye ne mira ye ni Zena y'a d'a ma ka fɛn fɛn na n ma na sɔngɔ fɔ ale bɛ ta de d'a kan o de kama n y'a su ka k'a cɛ n b'a dɔn n'a taara mobili ko fɔ fɛn min bɛ bala wuli mira de bɛ wuli ni jara ye sa a tɔgɔ da kun bɛ ko segere ko min de bɔra na tellement que muso kelen b'i waso mɔgɔ la a ka téléphone marque in da sini salfu ni marque ɲɛnama ye de ni mi fɛn sɔrɔ salfu ni k'i sigi la kala ka to la a k'a sigi k'a da waga yan nɔ ni ko bɛ ale ma faamu mais a m'a ɲɛ yira la yan i kɔnɔ bolilen de don a ye mara jisuma de mo ka dɔɔni walayi a fɔ dɔrɔn wallahi na man kuma sina ka mɔgɔ yɛrɛ da ale chaleur wuli le bilasira la de mɛni kuma sugu wallahi ha i ye tigɛ kun wallahi n expression ha sira ko dama tɛ kuma jumɛn de fɔra ko be tension salfu ka muso filana ko bɛ aw jɔma aw cɛ kuma yɛrɛ kan hali mun na de tora du sugun na bilasira ni sugu dɔw man ɲi dɛ baro de don est ce que a kɛra fɔlɔ a tɛ se ka kɛ k'anw to yan nɔ a yɔrɔ de ko sɔn dalen dɔw la yɔrɔ a ye ka kuma tigɛ jɔn yɛrɛ bɛ ne garde kɔrɔ ye ko yala ke cɛ bɛ se ka tugu yɔrɔ da tuguna ko dɔrɔn b'a bali ya ko jane sa e ka la sa bɛ kelen fi awɔ i bɛ taa depuis sisan i bi so i ɲɛ couleur changer daminɛ jumɛn a bile o ma ye dɛrɛ ɲɛ la de fiɲɛ kun tigɛlen na cogo min ne ni étation min na don du kɔnɔ salfu sen n'a sura ye su in na mɛ kabako de da la bilahi kana to yen ne ko ten fo k'i ka mobili ko ɲɛnabɔ n tɛ nin ko in dabila to du terrain n'a san na wallahi merci i bɛ du terrain dɔ feere yɔrɔ dɔ olu ko bɔ ɲɔgɔn sa olu ko bɔ mobili